Bakuruba kunnafoni ye kelen o de ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana ani Maroc jamana jɛɲɔgɔnya baara min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a tako naaninan baaraw ninnu donna ni u k'a ma ko session de la grande commission mixte nin y'an donkan ye bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ. Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankanmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni kuma sila aw dangana kunnafoni daminɛ i n'a fɔ an tun y'aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na k'a fɔ fɛn min ye jɛɲɔgɔnya baara min bɛ Mali jamana ani Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ a tako naaninan baaraw nu donna ni u k'a ma ko session de la grande commission mixte baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn tarata juillet kalo tile 21 de ma kuluba hakili jagabɔw kodɔnbaabaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a jɛɲɔgɔnya baaraw bɛ se ka sinsin ni ka u sabati cogoya min na Alihamidu Bari ni Sanba Tarawele Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la. An ka jamana n'o ye Mali ye ani Maroc jamana an ka jamana ɲɛmɔgɔ fila n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta président de la transition chef de l'État ani Marocko ka masakɛ n'o ye Wura Mohamed Sisi ye olu ko sira mun b'an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sira ko ka a lakuraya halisa ka dɔ fara a kan o de hukumu kɔnɔna na u ye a fɔ n'u ka ministre min ɲɛsinnen don jamana fila ko ɲɛ ma k'u ka baara kɛ o kan o baara de kɔnɔ a fɔra ko jamana représentants ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ n'o ye Bamako ye ka ɲɔgɔn ye o mun ɲini n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn na o de kama bi jamanaw ka experts nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ n'o ye Mali experts ye ministères bɛɛ représentants ani Maroc fana experts olu bɛɛ bɛ yan nɔ donc an bɛna tile fila ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔnye ninnu kɔnɔ an bɛ kuma ko caman kan o ko ninnu kɛnɛya ko b'o la siraw ko b'o la jago ko b'o la investissement ko b'o la fɛn caman b'a la kalan b'o la o kɔnɔna na n'o o tile fila baara banna experts bɛna baara mun kɛ olu bɛ recommandation de kɛ olu bɛ laɲiniw kɛ k'o bila ministres ɲɛ n'olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ jumadon n'o ye juillet kalo tile 24 ye olu bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ministre fila bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Marocain ka ministre yɛrɛ ye mun ɲɛsinnen bɛ Maroc ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔw ma n'o ye son excellence Nasser Bourita ye ani Mali yɛrɛ ministre mun ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔw ma n'a bɛ fɔ o ma son excellence Abdoulaye Diop olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ donc olu bɛ baara kɛ bolo n'o kan ka bila sɛbɛn caman na halisa ka dɔ fara Mali ani Maroc jamana ka teriya ka renforcer halisa ka caman fara kan i y'a fɔ cogoya min na depuis 2000 baara ni kuma kɛ donc jamana fila ɲɛma olu ka laɲini de don olu ye laɲini mun kɛ an b'o baara de la tan nɔ donc on b'a fɔ nin y'a lakurayalen de parce que ni ɲinanta kɛra n'o banna a baara kɔnɔ sɛbɛn b'a ni jamana fila ɲɔgɔn cɛ baara nin kan ka kɛ san fila o san fila de a kan ka k'o de la donc o kɔrɔ ye ko nin baara kɔni nin y'a dabɔlen de ye sa dɔ bɛ fara a kan de foyi tɛ bɔ a la bilen baara caman bɛ yen nɔ comme n y'a fɔ cogoya min na Mali mago bɛ Maroc la ka dɛmɛ ɲɛsa ma ko dɔw la mais Maroc fana mago bɛ Mali la ka dɛmɛ lasa ma ko dɔw la n'i y'a jate minɛ sɛnɛ sira fɛ sisan nɔ Maroc jamana olu bɛ engrais ba de dilan engrais caman bɛ bɔ Maroc olu yɛrɛ bɛ engrais se diɲɛ fan caman ma engrais dɔ bɛ dilan fɛ yan nɔ mais a tɛ bɔli kɛ donc Maroc jamana an y'o kumaw kɛ u bɛna nɔgɔ d'an ma mun bɛ se k'an ka sɛnɛ ta ɲɛ i b'a dɔn Mali ye sɛnɛ fɛn dama de Marocains fana fɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ bagan mara yɔrɔ la sisan nɔ gɛlɛya dɔ b'olu kan sogow bɛ mun wele ko viande rouge saga ni misi ninnu alors que caman b'anw fɛ yan nɔ o fana an bɛ k'a lajɛ cogoya min na an bɛ se ka taa n'o ye Maroc jamana k'o feere cogoya min na n'i ye sɛnɛkɛfɛnw jateminɛ Maroc u bɛ usines b'u bolo minnu bɛ finiw dilan mais kɔɔri tɛ Maroc jamana kan u bɛ kɔɔri ta ka bɔ jamana wɛrɛ kan an bɛ k'a lajɛ fana an bɛ se ka taa ni kɔɔri y'u fɛ yen cogoya jumɛn na n'i ye mangoro jateminɛ mangoro ka di Maroccains ye kosɛbɛ voilà mais mangoro bɛ yan nɔ caman b'anw fɛ yan nɔ sisan nɔ an bɛ k'o fana jateminɛ an bɛ k'o baara kɛ an ka mangoro bɛ se ka kɛ cogoya min na n'i ye kuranko fana jateminɛ tuguni Maroc taara ɲɛw la kosɛbɛ an dun b'a dɔn gɛlɛya dɔɔni m'an kan yan fana
an bɛ k'a lajɛ cogoya min na an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na an bɛ se ka bolo ɲɔgɔn ma cogoya min na an bɛ se ka fɛn k'o la jago bolo kan fɛn caman bɛ yen nɔ n'i yɛrɛ ye yan lajɛ bi i b'a sɔrɔ Marɔku banques ka ca an fɛ yan nɔ dɛ Marɔku banques ka ca an fɛ yan nɔ an bɛ k'a lajɛ o banque ninnu olu bɛ se ka baara kɛ halisa cogoya min na dɔ ka fara nafa kan dɔ ka fara ka économie financer donc an b'o baaraw la donc ɲɛtaa sira kan baara caman bɛ ka kɛ baara caman bɛ sen na a bɛ na hali bi bamanankan kunnafoni nasiraw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye lakɔwali dɔ kɛnɛ sigira sen kan ka ɲɛsin jago binakun kan na kɛrɛnkɛrɛnnenya na UEMOA a ye sariya kisɛ min sigi sen kan ni o bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka lahalaw kɔɲɔw kan ka se ka u lakalan ni u lafaamuya kosɛbɛ sariya sen a bɛ min laɲini ni o ye UEMOA ani CEDEAO ka jɛɲɔgɔnyaw kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla o la Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara ni Abdulaye Sogodogo de ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen seri an ka jan ka ɲamadali kɛ. Yasa ka se ka jagoko matrafa UEMOA jamanaw kɔnɔ ni hakilina in sigira sen kan k'a kɛ kunnafoni di bilasirali ka ɲɛsin jago kɛbagaw ma concurrence ko nasiraw fɛ hakilina in a tabaga kɛra UEMOA ani CEDEAO ka baarakɛ bolo dɔ ye ka ɲɛsin farafina uruduganfan jamanaw ma. Atelier min bɛ jago kɔnɔko ni ɲɔgɔndan min bɛ jago kɔnɔ jamana ni UEMOA an dafɛ jamanaw bɛɛ jɛra ka bɛnkan minnu sigi sen kan walasa jago bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na cogoya min na walasa ko o fɔ mɔgɔw ye u k'o dɔn bi atelier in b'o kan donc an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ minnu bɛ yan bɛɛ k'i tulomajɔ u bɛ ka présentation minnu kɛ k'u tulomajɔ u ka ɲininkaliw kɛ n'u bɛ se ka farankan min kɛ u k'o kɛ u yɛrɛ ka baara kɔnɔna na u ye fɛn gɛlɛya minnu ni fɛn minnu sɔrɔ a la u bɛ se ka o ɲɛfɔ cogo min na pour que an bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ bi atelier na. Waleya in bɛ don u ka baara bolodalen dɔ hokumu kɔnɔna na n'o ye séminaire national d'information et de sensibilisation ka ɲɛsin jago ni sanni feere o baaraw cɛbɔko ɲuman ma maa si kana bi maa kan maa kana don maa kun hakilina in taara yasa ka se ko o waleyaw lakilen jagokɛlaw ni sannikɛbagaw ni u ni jamana kɔnɔdenw cɛ yasa maa si kana bi maa kan. Séminaire in ye séminaire nafaba de bɛ séminaire in na parce que i b'a kalama zone communautaire la n'o ye UEMOA ye fɛn caman bɛ ka k'a kɔnɔ dans le domaine économique mɔgɔw tɛ min dɔn bon ni dun y'a ta k'a lajɛ don o don dɔ de bɛ fara fɛnw sɔngɔ kan don o don situation économique bɛ ka gɛlɛya ka taga fɛ bon o ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ye donc ni ye nin séminaire façon organisé a bɛ mɔgɔw permettre k'u ka droit dɔn a bɛ mɔgɔw permettre concurrence kan ka kɛ cogo jumɛn concurrence interdilen tɛ mais concurrence kan ka kɛ cogo jumɛn sariya jumɛn ni sariya jumɛn b'a la n'u y'olu dɔn a bɛ mɔgɔw ka vie facilité a bɛ entreprise ka vie facilité a bɛ consommateur fana ni entreprise ka relation a b'olu fana facilité mais ni bɛɛ tora comme ça la bɛɛ replier bɛ sur soi-même i t'i ka droit dɔn i t'a dɔn min bɛ ka kɛ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ a bɛ kɛ cogo jumɛn bon o de bɛ na ni gɛlɛya ye o de bɛ na ni gɛlɛya ye donc séminaire min don normalement a kan ka fɛ a bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka fɛn caman faamuya concurrence la d'abord au niveau national mais au niveau de la communautaire aussi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin séminaire national in n'a bɛ taa tile 3 bɔ ɲɔgɔn la a kun tɛ dɔwɛrɛ yasa ka se ka Mali jamana hakaja fɔ ka se farafina jamana 8 n'u jɛlen bɛ wari kelen na n'o ye UEMOA ye Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA ka se ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ bin kana k'u kan sanni feere nasiraw fɛ hakilina in kɔkɔrɔma donnen don musakako nasiraw fɛ farajɛla Union européenne tɔnba fɛ a kɛlen bɛ ka jagokɛlaw pharmaciens kunnafonidilaw kɛnyɛrɛye taw ani jamana taw dɛmɛbaga jɛkulu olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ninnu bɛɛ lajɛlen sen bɛ ni lajɛrɛ in na yasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min na sanni feere binaku kan. An b'an kunda Côte d'Ivoire jamana kan an fa Seyide Sherif Ousmane Madani Aidara ni a bɛ tagamala ye nin waati na o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye bozow ye u nana bonyamasegin folu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Seyide Sherif Ousmane Madani Aidara ma a ka du kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ye dugawu ɲiniw ka taa se kanu kumaw ma o de kɛra segin baaraw fanbaw ye an ka jan ka ɲamadali kɛ. A bɛ taamana Koniwari jamana kɔnɔ a bɛ tile damadama bɔ Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement d'intérêt spirituel musulman du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ani saru nijoro fana karamɔgɔ a Seyide Sherif Ousmane Madani Aidara ye bisimilali kɛ nin cogo in na bozow la minnu namɛ bɔɲɔgɔnya la a fɛ taama kun o de ye ka se ka na u ka
kanu sɛbɛntiya ka ɲɛsin zamzami yumo ne k'a laban k'a ɲini bani fɛ a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ olu ye. Ne ni kunsamɔgɔw bosow an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ yan an bɔra Kumasi 32 an bɔra o yɔrɔ la de an nana Hayidara fɛ an bɛna dugawu ɲini a fɛ a bɛ dugawu k'an ye an fana bɛ dugawu k'a ye i y'a mɛn o de nana ye n'o tɛ ko juma ne a kanu de nana ye kira mɔden don a kanu de nana ye a bɛ dugawu k'an ye. A mɛnna an bɛ tɔgɔ mɛn ale la an wulila ka na i filɛ ka dugawu ɲini an bɛ bɔ Yuwaru dugu la an nana dugawu ɲini a dugawu kɛ an bɛ tɔgɔ mɛn an na i filɛ ni ɲa ye a dugawu ɲini fɛ ni kɛnɛ ye laban fɔla ya di an Islama bɛɛ ma. O kɛtɔ ka nin bonyɔnya baara in boloda nabaw o tigɛlankolon ma na baw o y'o kɔngɔn fa jɛgɛ baden na min taara o fɛ ka di Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seydu Sherifu Usmane Mada Haidara mɔ. An ye boso de ye an nana tunga de la an nana karamɔgɔ fo ka na dugawu ɲini a fɛ sar na anw de nana ni jɛgɛ ye wa ɲina fa an nana ye hali san wɛrɛ n'a nana an bɛna ni jɛgɛ ye ni Ala ka jɛ ye donc an mago bɛ fɛn min na o y'a ka dugawu de ye an mago b'a ka dugawu la kosɛbɛ a ye dugawu k'an ye kɛrɛnkɛrɛn la an bɛ baara min na a ma nɔgɔ donc an mago b'a ka dugawu la a kanu b'an na wa a bonya b'an yɔrɔ an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye kɛnɛya ani sijan na ka dugawu k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye an mago b'a ka dugawu la kɛrɛnkɛrɛn la. O kɛra jamakuluba kelen ye walasa ka se ka na nin bonyɔnya baara in ta ka ɲɛsin bani mɔ o nisɔndiyara ka saga ni kunbɛli cogo ɲuman ye min taara ka ɲɛsin o mɔ zamzami yu fɛ o hukumu kɔnɔna na u ka kumakɛlaw labanna ka u ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka saga ni suko in danganamayalen ka kɛ kɛnɛ kan jaragi ye. An bɛ siran min ɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ tɔɔrɔ ko ni balaw ko ni masiba ko ni kamana gɔn ko bɛɛ Ala ka don an n'a cɛ. An bɛ min nata nisɔndiya ko ni farifoni ko ni damu ko dama ni ɲaani ko Ala k'o de ɲɛsin an ma. Karamɔgɔ min yɛrɛ y'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye Ala k'an ɲɛ mɛn a la a bɛ min fɛ ɲɛnamaya kɔnɔ Ala k'o nɔgɔya n'a ye a tɛ min fɛ Ala k'an n'o cɛ janya a n'a ka denbaya Ala k'an mɛn u kanu na Ala k'an fatu kanu kan kira n'a so bonya kama sɔli ala rasul. A nimisi wasale ani a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen ka saga ni nin kɛwale in kɛlen ye ka ɲɛsin a mɔ Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seydu Sherifu Usmane Mada Haidara a ye nabaw fo u ka hakilila ɲuman na ka nɔfɛtugu a ka laseliw la silamɛya dɛmɛtɔn ani saro ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seydu Sherifu Usmane Mada Haidara labanna ka ladilikan sanumaw ta k'a di u mɔ ni ka sɔrɔ k'a ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni dugawu kɛlen ye u ye. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار استرنا وانصرنا اللهم افتح لنا أبواب رحمتك واهدنا إلى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا فرد يا صمد يا فرد يا صمد اكد الهوائج فرج الهموم واكشف الغموم واستر عيوب ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. An bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an n'a fa bɛ ɲɔgɔn bolo Seydu Sherifu Usmane Mada Haidara min hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Sheikh Maliki Konate Kadimu Rasul ka taa se Imam Bakari Konate ma Treichville u cɛ kelenyaw ni a balimayaw ni a sinjiyaw sɛbɛkɔrɔ banbara ni ɲɔgɔn kunbɛn dɔ ye ka bɛn sibiri juwe kalo tile 18 ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Amadu Kamara a bɛna ɲɛfɔli fana kɛ o sɔrɔlen tɔw kan. Sibirido juwe kalo tile 18 san 2026 ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 20 sanfɛ o kuma kelen Sheikh Maliki Konate Kadimu Rasul a n'a ka kalandenw u farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka t'i ɲɛ da Mali alisilame ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilame diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a Seydu Sherifu Usmane Mada Haidara k'a yiraw la k'a fɔ ko nin buwanye Sherifu Usmane Mada Haidara fɔlɔ de y'a minɛ ta k'a ɲɛsin a balimakɛ ma n'o ye Sheikh Maliki Konate Kadimu Rasul ye
ka taa bɔ a la ka foli bila la k'a jira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ye kelen baw silamɛya ye diinɛ ye nin de la ɲini alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye ka wuli ka taa bɔ i balimakɛ ye walima i karamɔgɔkɛ ye ko laɲini ko bɛɛ lajɛlen bi don o kadara kɔnɔ a kɛra waati ye foli ni barikada ni bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin Sherif Usman Madani Haidara ani Sherifila duba bɛɛ lajɛlen ma baw olu de fɔlɔ ye ni waleya ninnu sigi sen kan fan o fan n'u sen dara yen ka wuli ka taa o maabaw fo o foli n'o waleɲumandɔn n'o bonyamasegi kɛra ka ɲɛsin u ma ka sanga ni o waleya ɲuman ye min laɲininen don alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Nusɔdiyalen an bɛ nusɔdiya la fo ka dama tɛmɛ Keita k'a fɔ sisan ka bɔ Mali la ka na yan ka taa mɔgɔ fo mɔgɔ min an ka taga sira la i ka fisa ni mɔgɔ min ye parce que ni fɛn min bɛ yen i b'a fɔ ten n'i m'a fɔ ten mɔgɔw b'a lɔn i m'a fɔle Sherifu ni mɔgɔ si tɛ kelen ani mɔgɔ si n'an ka bɛna kuma cɛ a bɛ na an sɛgɛn i kɛla cogo o cogo mɔgɔ min bɔra kira la ni ile tɛ kelen o de kosɔn place bɛ place la ala ko la a ko ka ca an mana waazu kɛ donc o la ka bɔ i ka so ka taa mɔgɔ fo min t'o ye kelen a filanan ka ni bonya ni tu kan ka taa mɔgɔ fo min t'o ye fila a sabanan hali i tɛ yan k'i ka denbaya bila n'a taara Abidjan bɛɛ bɛ se Maliki fɛ yen adamaden a ka bon ka tɛmɛ bɔnɲi ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni nisɔndiya ni munyamunya ani dugawu sanuman kɛli ye o bɔlen kɔfɛ Sherifila duba ye maaba wɛrɛ bisimila n'o ye Imam Bakari Konate n'ale ye Treichville juma misiriba alimamiba ye o n'a ka kalandenw ka fara misiri dungew caman kan u wulila ka na foli bila a se yɛrɛ Sherif Usman Madani Haidara la a jabala la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o fana la an b'a hakili jigi k'a fɔ a ti tɛmɛ tile damadɔ kan a se yɛrɛ Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka taamaɲɔgɔnw u wulila ka taa fara alisilamɛw kan Treichville juma misiriba la n'a filɛ nin ye avenue 8 la ka taa juma seli ni alisilamɛw ye ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama kɔnɔ n'o kɛra juma tɛmɛnen ya ko bonya bɛ mande bonyamasegi bɛ mande Imam Bakari Konate jamaba farala kan ka na i ɲɛ da Mali alisilamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a se yɛrɛ Sherif Usman Madani Haidara k'a fo k'a barikada ka tila k'a jira la k'a fɔ a ye bonyeba min ta k'a ɲɛsin ale ma alisilamɛ diinɛ tɔgɔ la a diyar'u ye a bɛnn'u ma o siratigɛ fɛ u wulila ka na ni bɔnɲɛ in kɛ a se Sherif Usman Madani Haidara la ka na dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ. Alhamdulillah an balimancɛ n'an ka karamɔgɔ cɛ n'o ye Fofana ye kuma bɛ fɔ ka ban alhamdulillah an kɔni an nakun an b'o kalama ka da kan ni kira sallallahu alaihi wasallam a taara k'a ka fɛn min to an bolo o y'a ka denbaya ye k'a fɔ an bɛ taa ka fɛn fila t'a bolo alikuranna ani ka denbaya donc ni ale tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni denbaya bɛ yen a bɛ komi rasulu sallallahu alaihi wasallam a bɛ kɛnɛ kan n'a dun fana kɛla ta wajibi ala ma an bɛɛ bɛ ka an sen ta ka na cɛkɔrɔba fo o sen de b'an kɔrɔ a ka ca la an bɛ taa Mali la ka taa mawudu kɛ alhamdulillah donc n'ala ka kɛ n'a yɛrɛ sera an fɛ yan an bɛna dugawu ɲini parce que an bɔla yan ka taa fɔ Mali la k'an bɛ taa foyi kɔsɔn an t'a dugawu ɲini na donc n'a nana fana to alhamdulillah n'a sera kira de bɛ yan sallallahu alaihi wasallam ala k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ kul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba wa somɔgɔw dɔ ye ka kanu donc sara wɛrɛ tɛ yen sara min bɛ anw yɛrɛ bolo bi o de kana dugawu ɲini cɛkɔrɔba fɛ o sen de b'an kɔrɔ inshallah o baaraw fana kun cɛra ni dugawu sanuman kɛlen Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen haka jɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen alisilamɛw ye ni de fana b'an sɛsɛ ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Ntɛnɛn juillet kalo tile 20 Senegal jamana ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bɛ laban ka jamana ɲɛmakɔrɔ Macky Sall kɔkɔrɔ don
jɛnseleke nani tɔma Nations Unies ɲɛmaya jɔyɔrɔ ɲinini na hali n'o y'a sɔrɔ don tɛmɛnenw na u kun y'a jira k'a fɔ u sen tɛ a dɛmɛni kɔrɔ kabini Macky Sall nana bɔ ɲɛna Senegali jamana kɔnɔ jɔafuranjɛ kunjɛtɔ n'a ni Basiru Diomaye Faye ye ɲɔgɔn ye masakɛ dagayɔrɔ la Senegali jamana ɲɛmaw ka kumakan falenna. Macky Sall ye Senegali jamana mara san 2012 fo san 2024 san 10 mandat fila a y'o kɛ nga min ye jaki ye o ɲɛsin kun bɛ Macky Sall mɔ fanga kura fɛ n'o ye Basiru Diomaye Faye n'a tɔɲɔgɔnkɛ Ousmane Sonko ye k'a fɔ kuma min na olu bɛ fanga sinamatonya binna k'u ka nisɔngoya taama u bolo datɔ a ka fanga laban daw la ko a ye bɔnɛ banfila don olu kun na ni nka maa caman ni kɛnɛ karaba nisɔngoya taamanaw na o tɛmɛnen kɔ a ye jurujugu ta jɛnseleke ni warisoba Fonds monétaire international FMI fɛ a ma ɲɛ jurujugu tali kɔ a labanna ka juru talen dogo jamana denw na ka jamana tɔ coron ka taa fɛ nin bɛɛ kun ye Senegali jamana ɲɛmaa kuraw ɲugungun ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Macky Sall la nka juma tɛmɛnen Macky Sall jamana ɲɛmaakɔrɔ a faama kunbɛra ka don Senegali jamana faaba la Dakar kanubaw fɛ fɔ masakɛ dagayɔrɔ la Basiru Diomaye Faye fɛ yen kabini kun bɔra Senegali jamana dafɛ fanga ta don Basiru Diomaye Faye fɛ n'a taara bisimila minɛ Maroc nin y'a nako fɔlɔ ye a faso Senegal ntɛnɛn juillet kalo tile 20 minisiriso min bɛ Senegalikaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ Senegal ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o ye laseli kɛ k'a fɔ bita kɔ bita ɲɛ Macky Sall ka jɛnseleke nani tɔma Nations Unies ɲɛmaya jɔyɔrɔ ɲinini ko Senegali jamana ka ɲinini don o kuma minisiriso a bolofaraw bɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la bɛɛ k'i seko kɛ Macky Sall ka jɛnseleke nani tɔma Nations Unies ɲɛmaya jɔyɔrɔ ɲinini nɔ min bɛ se ka to a b'a sɔrɔ k'a sababu kɛ ko n'a y'a sɔrɔ Senegali jamana ka sɔrɔlen don wa farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔlen don ko a na kɛ sababu ye ka farafina ka ɲɛta kɔrɔ don ka to jɛnseleke nani tɔma Nations Unies ɲɛmaya la Macky Sall a kunbɛra ni dunu ni bala ye juma juillet kalo tile 17 Senegal faaba la Dakar nga a juguw kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu ta ka nali ye ni ɲɛ ɲuman ye ka sababu kɛ a taatɔ ma ɲuman kɛ Senegali jamana la minnu ni cɛna nisɔngoya taamaw senfɛ a ka fanga kɔnɔ ko fɔ jaabi ka di olu mɔ u ni cɛ ŋun na Macky Sall ka fanga fɛ. n'a ma ɲɛ ko Afrique du Sud jamanadenw kɛmɛ k'u ɲɛtinɛ kɛ u ɲɔgɔnna farafinden dunanw ye u ka dugukolo ka Afrique du Sud. Ghana ni Nigeria ma ɲɛmaw ye wele bila farafinatɔma Union Africaine mɔ k'a ka lajɛ ka ko in da k'a kɛ a kunkanko ye. Kuma ka kɛ Afrique du Sud jamana ɲɛmaw fɛ. Nigeria woloma min filɛ nin ye farafin k'i ba farafin ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ ko dunan dɔ i ka jamana kɔnɔ ka mɔɔw bɔnɛ u ni na ka dabila. Farafinatɔma Union Africaine ka lajɛ min kan ka kɛ san 2027 daminɛ na a ka di Ghana ma ɲɛmaw ni Nigeria ma ɲɛmaw ye farafinatɔma Union Africaine ka ko ta yɛrɛ tona ni ka kuma Afrique du Sud jamana ɲɛma fɛ u ka se ka segi u kɔ u bɛ min na nin ye u faso kɔnɔ ka ɲɛsin dunanw mɔ sɛbɛko tɛ. Sibiri tɛmɛnen jamana law minisiriso minnu ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma u farala ɲɔgɔn kan ka laseli kɛ ka fɔ wale min bɛ ka kɛ Afrique du Sud jamanadenw fɛ nin ye n'o ye siya woloma ye ka farafin dunan minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ lajaba ko jɛnti kɛ ni a ye olu b'a kɔn a bɛ dɔgɔkun caman bɔ bi nisɔngoya taama de bonya bɛ Afrique du Sud jamanadenw fɛ ka ɲɛsin farafina jamanadenw ma minnu ye wolofimaw ye u ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ ko sɛbɛnfura tɛ u bolo min b'a jira k'a fɔ u ka ye u ka jamana kɔnɔ. Jatew ye a jira k'a fɔ maa 100 ni maa 50 ɲɔgɔn na dunanw na Afrique du Sud jamana kɔnɔ farafindenw dɔgɔkun laban ninnu na olu de ye Afrique du Sud jamana bila o la 1490 bɛɛ lajɛlen ye Nigeria jamanadenw ye 926 ye Ghana jamanadenw ye. Ghana jamanadenw Nigeria jamanadenw olu laseginna u ka jamanaw nɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ fɛ. Ameriki jamana surasiya ɲɛmayaso Pentagon bilama bɛ hakili jagabɔ la ni kɛlɛ ko a bɛ kɛ kɛlɛkunda la diya ye Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ. Ameriki jamana laban tɛna se kɛlɛ kɔrɔ. Juillet kalo tile 20 Ameriki jamana kunnafoni diso Washington Post de bɔra ni kuma ye k'a fɔ Ameriki jamana surasiya ɲɛmayaso ma ɲɛmaw jamana ɲɛma Donald Trump dafɛ o jɔrɔ de bɛ u la. Washington Post kunnafoni diso Amerika y'a yira juillet kalo tile 20 k'a fɔ surasi ɲɛma caman kɛmɛ ka jira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la k'a fɔ kɛlɛ kundalaja ani Iran jamana cɛ a se tɛ Ameriki jamana ye
u bɛ hakili jagabɔw la u yɛrɛ dama kɔni ni ɲɔgɔn cɛ wa u da sera gwɛlɛya caman mɔ gwɛlɛyaw minnu bɛ Ameriki jamana surasiya kan o dɔ ye mugufilita misili o ntanya o ma labɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya misili long portée ani mugu mana kɛ filifɛn ye i ka a bɛ kunbɛn ni mina min ye n'o ye système de défense aérienne ye o sɛbɛkɔrɔ nɔgɔyara Ameriki jamana bolo bi wa k'a fɔ fana ko Ameriki jamana kɛlɛcɛw de ka dugumana minɛ ka don Iran jamana kɔnɔ Nasiri Kamisa kiri kɛra waati ta o ni Iran jamana kɛlɛcɛw cɛ dugu mɔ o n'a kɛlɛkɛmina o bɛrɛ fɛnɛ tɛ Ameriki jamana bolo wa n'a kɛra kɛ fɛn ye tiɲɛni na sɛbɛkɔrɔ don Ameriki jamana kun niw na tiɲɛ minɛnw na tiɲɛ duguma kɛlɛ la Ameriki jamana surasiya ɲɛmaya so Pentagon ma ɲɛmaw kɛmɛ k'o de dajira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la maa kelen bɛ o rɔ min y'a jira k'a fɔ bibi in na mina yɛrɛ de kɛn tɛ ka Ameriki jamana labɔ k'a fɔ a bɛ se ka kɛlɛ in kɛ a hakilina tigɛli maa ɲɛma bɛ maa ɲɛma la Ameriki jamana surasiya ɲɛmaya so kɔnɔ o y'i den ka jira k'a fɔ ale ka ye la Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump tɛ ka u ka kumaw ta bala ko olu ka jate kɔni bɔra fɛn min kan n'a ma ɲɛ k'olu de ye surasiya ɲɛdɔmanganaw ye ko Ameriki jamana surasiya tɛ se k'i jɔ ni duguma kɛlɛ kuru tigɛli ye Ameriki ni Iran cɛ cogo si la hali n'o y'a sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump b'a fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman ka duguma kɛlɛ in kɛ de Ameriki jamana surasiw ka don Iran surasi ɲɛmaw ko n'a kɛra kɛ fɛn ye Ameriki jamana surasiw na susu Iran jamana fɛ wa u ma labɛn a kunbɛli kama an b'aw ladɔnniya k'a fɔ mugu mankan kundara Ameriki ni Iran cɛ nka juillet kalo tile 8 tɛmɛnen a bɔra wulila bawo juillet kalo tile 8 Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'a jira k'a fɔ Ameriki ye Iran jamana dugukolo fa dɔ bundeli min kɛ k'a ɲɛsinnen kun don jagokɛ kuru dɔ de mɔ Detroit Hormuz ko a jibolo kan wa ko jagokɛ kuru ni gosili kun ka kan Donald Trump y'a jira k'a fɔ nin ye mugu mankan dali yɛrɛ bannen ye Iran jamana ni Ameriki cɛ o jaabi la Iran jamana fɛnɛ ye a ka susuli ɲɛsin i n'a fɔ laadala ko arabula kɔnɔ jamanaw mɔ Ameriki jamana nafasɔrɔ siraw bɛ jamanaw minnu nɔ u ka surasiyaw daga bɛ jamanaw minnu nɔ i n'a fɔ Bahrain, Jordanie, Qatar, Kuwait, Émirats Arabes Unis ani Oman. Nazarala ka nafolo jɔ Ukraine jamana ye ani Irisila cɛ kɛlɛ lɔ a k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a laban a bɛ sɔn ka jɔ nin kuma in nɔ ka sabu kɛ fangaw bɛ ka falen falen Nazarala jamanaw nɔ walikele t'a bɛ ka kɛ fanga falen ye Nazarala jamanaw nɔ o de y'a to kunnafoni di so bɛ kunnafoni di so la i n'a fɔ Die Welt Alimaɲikaw fɛ yen o y'a yira k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky mago bɛ nafolo min na kalo nataw la ani Irisila cɛ kɛlɛ lɔ k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye ka bɔ Nazarala k'a tɛna sɔrɔ a fɛ nɔgɔya la bawo Nazarala jamanaw bɛna lajɛ ka dɔbɔ u ka nafolo bɔta la ka ɲɛsin Ukraine jamana mɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ kalata labɛn bɛ a jamana caman nɔ Faransi jamana kɔnɔ Emmanuel Macron ka fanga o bi ba ka bɛn ni san wɛrɛ ye san 2027 Italie jamana kɔnɔ kalataw kan ka ye Sena ye Espagne bɛ ten Pologne bɛ ten Nazarala jamana caman nɔ surasiya musaka bonyane jamana ɲɛmaw fɛ a kɛra sababu ye ka na ni degun ye jamanadenw kan bawo nafolo min kun bɛ jɔ jamanadenw ye k'u ka dugu jɛ ko mugan ni da ma y'a kɛcogo nɔgɔya u bolo u tigɛra ni k'o don surasiya musaka dafɛ o ma bɛn jamanadenw mɔ ni kalata kɛra kɛfɛn ye jamana ɲɛma min kɛra kɛfɛn ye i laban mɔɔ bɛ sɔn ka kala ta k'i bi cogo ɲini Keir Starmer ni o ye Angleterre minisiri ɲɛma ye ale y'a jɔyɔrɔ bila ka bɔ fanga na juin kalo tɛmɛnen wa Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma ka kumaw bi dafa jamana ɲɛmaya la san 2027 san wɛrɛ ka sanga n'o gwɛlɛya ye sa jamana 35 minnu bɛ Nazarala ni olu kɛn bɛ k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ baɲumankɛlakaw ka jɔ Ukraine jamana kɔkɔrɔ ni u ko ma ko coalition des volontaires u ye lajɛ dɔ kɛ juillet kalo tile 13 tɛmɛnen Faransi faaba la invalide ase u y'a yira k'a fɔ u b'a fɛ ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min bɛ Ukraine jamana dɛmɛ ka Irisila jamana mugufilita misiliw bali ka Ukraine jamana lasɔrɔ n'o ye mugufilita misili kunbɛla o bilali ye Ukraine jamana ka bolo kan o tɛmɛnen kɔ k'a lajɛ ka kɛlɛbolo bɔ don nataw la min bɛ kɛ Ukraine jamana jigi ye nka lajɛ kɔnɔ jamana bɛɛ ma bɛn kan kelen kan Bulgarie minisiri ɲɛma Rumen Radev ye kuma ta k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ale fɛ ko tɛ k'a fɔ jamana ka sen don nin ko in nɔ wa ale yɛrɛ tɛna yɛrɛ bilen Pologne jamana minisiri ɲɛma fɛnɛ o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la
défense anti-missile ko kuma o min y'o ye ka mugu filita missile kunbɛla ɲini Ukraine jamana ye olu k'u jɔ n'o ye ale t'a fɛ bolo jamana senga ye o fɛnɛ na nka maa minnu sɔn min ka jan nazarala kunkankɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ caman k'i fosi tɛ sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ a kana n'i senkɔrɔla ɲagasa i kɛtɔ ka fanga ɲini kura ye kala ta nata sen fɛ. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.